hot tap. Débat face à face religieux sigida galé ami kulu jama kulu fo amandige fawfo amandige bawfo ami kulu goto fo nangara baw angora gade ko ngafo kon nangara baw uyangili kala uyangili on koni révolutionnaire do révolter le ndema kamade ko lu be système yera de kadaka fenwo fe an soro nyina maya ne kono ko système le jera kandla kono ya ko kuma ko ka système de kere amma nyo ko te omologa bambulo kelema mi nga doka noko bwala pepepe siga kana do wolo vinde sira ku ka do kan kame fengele ne ma kwano lu kote kan kan de no ma kan de no no dona ka foko siga mado mana iko mi min tora on fono mbolo no siga mado na pew on yere bolo hagili tigita dugo hagili tigila hagili tigiti sika dugo hagili tigila ki siga ka foni ye denwo de nyena maya kono ki ka do ka be fado ni bado de nona olu bi fado ni bado nona on ma siga do minna an ko amba mbona on minu yanto ya ambolu de nona kwami kondro na muso sana de nona mande ndugu kuloka ami morba na muso yasa de nona mande ndugu kuloka kwami bure malena ka muso de nona mande ndugu kuloka kwami uroba jarso na mode onde nona mande ndugu kuloka ya ko tarawli maga mode ondo mo ma jega ba maga na ganzangwe magan de gine ye wo flotunte amma nywa de tundo wa magan de si awre gwe hanyere de nywa na tundo unde yake magai ngo unde yake nyema ye amma bana ganga gwe hello magamode ondo ko magamode ondo okma nanzira yoro kwa kan ko anga kanya sabawi ka kelendi sama ka kelendi duma ka kelendu mo usoro yoro la jansale oni jansa taw flo flantera ko ni kanyana ma ko sona gara muye hakili ka si na ya so ba to kramo abiga chigodi ninde enale uni jara la ka taala sawa nga kiyem mi sega nyefo mi re hagli ma fono di mindu fena o make uni jara la ka tay angele ko ka nga kene otike ka nga ko sinfo ya mo ge fono te baka kula nyini na o matolu mo ge no fe ko kono kana na itawa kana ko nyiro la nga jago ju fono tlara ge jo kale de taran wele kana gi taran wele ngo kuma koroto yi ngira mo akoro de ko tarawuli maga modeu tarawili de do biya famo o yore bla jara la ka tanye do na ka ba o kuma mo mi de se ka nye do akora ko ga jonga ta o kuma mande jele ba ke yanjero o sebe jamano de o sebe jamano ko gole gan sigu bi fo sambi durun ka jingana sambi sebani durun on ye gele kan sigu ye ko mbi fo kare kono na do ngo sire kono na do dugu gola kan sigu do wani ya anyere beto ka kuma ya kanti kuma ansira ne de amba do ngo bulonda la sigu banye olutina so anga flensi chile nga timola ka do bulu ko kala bako de ke mega ya fati de o de bambla flensi le akuma be go so na anyere ba do kwanyo o nangara ka minji kramo de binya mani ngo kala de ko na to ka do bulu no de ko bulu makro ko min toro bulu nu yo soro ka bo sonya kono na kana sonya kono na kana waranda koro
fo kana se bulo kono k'u ye min sɔrɔ ni siga ma dora u ye kan in sɔrɔ bɔnna minnu na k'u y'a to kan in kɔnɔ u ko ma ko kelen don ko min ye danni kɛ ko kelen don ko se nin bɛɛ tigi ko kelen don ko faamaw ka faama de don kelen don u ye nin sɔrɔ ka nin kɛ ji ni bɔgɔ ni tasuma ni fiɲɛ tigi nin n danni kɔnɔ mane jeliba ni maa ko k'i bɛna fɔ o bɔnnaw ye n ka cɛ k'olu tun tɛ kun dɔ danni na k'olu tɛ ɲɛ dɔ danni na ayiwa an kɔni ko datigi sago b'a dara o ka taa fɔ i k'o to yen an ka taa n'a ma ɲɛ ko an tɛ farikolo i k'o to yen an ka taa o tun b'a dɔn bɔnna ninnu kɔnɔ o ma taa k'an gansan to koyi an tulolankolon to an welelankolon to o m'an bololankolon to u ko sira ye kelen ye ko jɔn ye kelen ye ko sɔ ye kelen ye ko n'an y'o dɔn ka ban ko bugunatigɛ dɔn ko mun tora an y'an ka kɛta n'an ka fɔta la ɲɛnamaya kɔnɔ a karamɔgɔ u ko an ka ɲuman de fɔ wa an ka ɲuman de kɛ k'an ka juguman to an ka kodɔn an k'an tilen an ka baara fo an ka dɔn ko maaya nana ka ɲɔgɔn karamɔgɔ n'an ko k'an bɛ bɔnna ninnu nɔ na an bɛ ninnu de nɔ na janfɛlen bɛ janfɛ nka karamɔgɔ a ɲɛfɔ man di dɛ a feerekɛra caman bolo k'a sɔrɔ tan kalama yɛrɛ caman kɛra feerekɛbaa ye k'a sɔrɔ ma bɔ a kalama karamɔgɔ n'i sɔmina na i bɛ wuli k'i jɔ de ko i diyagoyalen don i ka dɔw ka kɛlɛ kɛ ka d'a kan o farala feerekɛlaw kan u ye faso janfa u ye bɔnnaw janfa u ye danbe janfa nka a bɛ kɛ cogo di karamɔgɔ komi a yɛrɛ ko tɛ tigɛ ni guru la kumaba tɛ ban wa n ko a tɛ ban dɛ dɔ tɛ nin o tuma ma ne jeliba ko an b'i fo ka segin k'i fo ka fɔ i ni sɛnɛ i ni badenw ni i hakili kelen ɲɔgɔnw i wolofin ɲɔgɔnw i ni minnu bɛ ka kan kelen tila ma ne jeliba tulonkɛ tɛ kan na dɛ maa kana jɔ kan na ko tulonkɛ tɛ kan na ni i tigɛtɔ i ka kan na i tigɛr'i yɛrɛ de la quoi siga t'o la hali an jɔlen bɛ ka minnu ka ta lamɛn nin k'a fɔ an bɛ ka minnu ta lamɛn u ka ala kuma na a ma tulonkɛ kan na dɛ a ko a ma kira foyi ci mirindi si ma fo a k'a sɔrɔ i kɛra mirindi in ka kan de ma ne jeliba n ko n'i ye diɲɛ ta k'a fara ɲɔgɔn kan kira bɛɛ lajɛlen lajɛ kira min cira ne ni faso ma ale dɔrɔn de ye ala sɔsɔ kɔrɔ ye ale tɛ kuma ka mirindi fɛ ka kan na cogo di k'a sɔrɔ a b'a mɛn dɛ n ko k'a sɔrɔ a b'a mɛn de ala dun ko kira tɛ ci mirindi ma n'i t'u ka kan e bɛ se ka k'anw faso kira ye cogo di k'e tɛ sɔn k'anw ka kan ma ne jeliba i m'a yɔrɔ dɔ ye nin n k'i m'a yɔrɔ dɔ ye nin nin b'i yɛlɛ kun bɔ wa a t'a bɔ ma ne jeliba n lafiya nka ma ne jeliba min bɔra u yɛrɛ da an bɛ k'o de fɔ dɛ an karamɔgɔ ko ten karamɔgɔ moro hayidara ko min bɔra manɔgɔ kɔni da siga man ka don maa sira k'o sumalen tɛ o kan ka kɛ sumalen ye ka bɛn a dɔn cogo ma kɔni o ye sumalen ye dɛ min bɔra u yɛrɛ da an bɛ ka kuma n'o de ye ala ko a ma kira si ci mirindi si ma f'i ka k'u ka kan kira ko in ɲɛdɔnnen don nka n'i bɛ kira jɔyɔrɔ la jamana min kɔnɔ i y'o jamana kira de ye o nka anw ka kira dɔrɔn de bɛ ka ala nka kana jigi o la dɛ nka i kana jigi o la n bɛ ala sɔsɔ o bɛ bɛn n'i ye nkalon gɛn k'i b'a jɔra u bɛ t'u jɔ ala kɔfɛ olu ɲɛ tɛ ala la u bɛ k'a yɛrɛ min na i ɲɛ tɛna ye n ko olu ɲɛ tɛ ala la u bɛ k'a yɛrɛ min na e fana ɲɛ tɛna ye a bɛɛ b'a bolo don dibira ten ko n bolo b'a kan ka sɔrɔ si bolo t'a kan ka tɛmɛ
mane jeleba ego kilen lojeta kabe ambade andogonin tunune andogonin halakile andogonin kodon bali yere don bali miri bali tasi bali mamudu bali no ye mai watraye o hagila ko ma ka nyena tike ka nga be ka wuli kibi ka nyena ma ya de ke ka ma keden kede e ki chetro la de ko ale birile me duguma de halibi ko malika tara yoroja ko ka malika ko inde to ina ka malika to ki miri faso ina sono fon fen ba da ko ni beto wa iziri ndaka sadu bin galonde tike faso kono ku jo ala ko fa teye ay may watara ka ni video la me ako demzini min bina nikso binaka may watara fleki jo furu nyogo nyana kanu nyogo nyana malide bela jele nyana ko dogo kun kili mbeya me cheni ni mahali 48 heures ke dugu jukoro min bora bebe se ka singata loje ay yoro pasi kada ay television ay ta loje kan abika kuleni cheni mi to ko ay dogo kun kelenge na fika ala boyano o kuma kan yire o cheni ama hali 48 heures ke dugu jukoro bon may wadra be ni fo mini baru ko fe minu me alo ya television o be ba do ni en galo ye be ko ma abika foka ala de me baby close ya ko bi foto min kono nga o foto de mo ko ba foto la mi o foto ala ka ngalo de men la o to nga ta karamo ne siga tumbora ketu nga soro ni kenenga mimba fo mai nyere la cheni ma amado ko ngelenge de kana to ngate me ga yele kemeni tandurna haya folo ka tuna mimba lo yanaye me ko ma bega foka ala de me o ubeya to igateme o ka sera onde ma kametu on ta to igateme de mai ien galotige foka suko foka duguje inyuanan galontige la yere ma wolo malidera inyuanan galontige la ma wolo watara dena malikono watara beka buluma fara watara beka kumasudi de malikono e mai watara do ifleki isiki kan galotige ifuru muso nyana ifuru nyugo nyana I wolo de nyana ko cheni e dogo kungelege iyo information bomi komi ka be jadi na kuma igoko ko chama mi ga ke ku bi ga dloso ni femunu ci ko abe bo jamana wore telo la ima yire ka misiri kono mogo la ka fo setaw de ka jamana wore telo do suno abe ga farango kana de alami ma ne be ga mene kan sa ko kana ide ne be jamana wore telo do lo abe kuma hakili de ko laga to ko dom bali mamulu bali yire dom bali ngama jigela ini minu ye ga la ma do yi do ko mene ita nye do de yagi la ku tara medai di ma ko ba de ki daga farani mali mo wa biam te mani to ya ubi ya ki ye segu ga de ubi ya ki ye watara de de o site kira de yu bla ku ga medai di ma ikate meni haidara neni kadaka ale mimba de haidara ta ati fuka sana ma dimi bo ibo bara de ibi ga mami ga bara ke mali ko ne ta ti bidere illa kala to ku dom bali ka fo ku dom bali daire ke de bane tayri amakati e nywana bla kuro kati sigi ki ba fo ko fantan diw de bi mo do kameti ara da dona ya bora no mai cheobi ga kuma mali kono mali ko fe bi nyen kale ni ye na ombla ko kono ni ma to be ka dama e ka fa mo ko atara de kule e ba tara de yere don bali tei batere ma kan I chongo Bamako ambole ko fe mai awo ne Bamako bla le 5 mai en 1978 un vendredi anga dugu sugu kono awo mai ka chaman kulungola kono ha anga du ami woso na ngwanya tatasuma ka ginye kono ka jo fi sabilillah doroma kelen dara awo fi sabilillah sobina de alama jato bina de alama faso ci de bina de alama faso kuma sulu de mina de alama faso malo de mina de alama faso yere don bali de mina de alama aw bo war nogolon de taka ka du balonu e ka tla ka singa yele o faso ko kelona olu mo halbi o famuna ngaje ma ti diga wala ko ibi jigi faso de on nonde la ngata na mi kata amina se amina se dere ay garam ko amina se o siga manga do mali de na o kona makunu ntawtoy na makuna sini ntawtoy kono go bi keleke amalo yoro ka bonde ngwangu maka malo yoro ka bo mai watra ni masa mantisi ma o ni de baziege ni kasola de kere ebolo kuma suli daye kama amina ga do kasora no de kere ebolo malo ya daye kama do kasora no de kelembe ebolo wasoko e mali kono
ko an karamɔgɔ n'an fa dumi fakoli ko a mɔden filanw de y'a don kaso la karamɔgɔ nka e m'a ɲɛɲini ne ma d'a la ne fana b'a ɲɛ dɔn i tɛ segin i ka taa ko ɲɛɲini a sunkun na joona dumi nana fɛn kama min tɛ kaso la don ye koyi i bɛ dumi bɔyɔrɔ dɔn nka i bɛ dumi bɔyɔrɔ dɔn wa e bɛ dumi bɔyɔrɔ dɔn min yirala dumi na ye min tun dira dumi ma min tun fɔra dumi ye karamɔgɔ n ko ni segin sunkunna tɛ dumi bɛna mun ɲini mali kɔnɔ a ma f'i ɲɛna ko n'i b'i fɛ k'i dogo maliyɛn na k'i ka t'i yɛrɛ da liburu kɔnɔ fo n'a kɛra aw ka kuranɛ ye sinon n'i y'i dogo maliyɛn na dɔrɔn i yɛrɛ da liburu kɔnɔ aw dun ka kuranɛ o tɛ dɔwɛrɛ fɔ ni arabuya tɛ nka nin tɛ baasi ye i bɛ minnu nɔfɛ an bɛ n'i ɲininka olu de la o tuma o alimami Mayi Watara e bɛ arabu minnu nɔfɛ i t'u ka dɔfɔ kalama wa u ka kira u ka nabi n ko ala ka wawu tun bɛ jigin cɛ min kan Zakariya n ko Zakariya kunkolo ɲina sunguruba de la ala ka kira min ni wawu tun bɛ jigin a kan dɛ sunguruba de ko kɛlɛcɛfarin dɔ ma n'i bɛ fɛ ka ne sunguruntigɛ kan sɔrɔ fo min filɛ kule la an da la k'a ye ala ka kira i k'o kunkolo de kɛ a saraka ye a y'a k'a ye ala ɲɛna fɛn bɔr'o la ne ko ale kunkolo bɛ ci don min na ka seri ka kɛ misiri kogo k'a sɛmɛ o tuma kɛra ka ala to min ne ko Abubakar diɲɛ bɛ tigɛ misiri kɔnɔ don min na k'a sɔrɔ alimami ni misiri kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ tun bɛ jɔ aran kelen na ala ma fɛɛrɛ dɔn ka alimami taa ɲɛfɛ Abubakar fagara ten Umaru tununa ten de Ali sera n'o de ɲɛ ka boli n ko Usumani kelen de y'i yɛrɛ bɔ ara ka t'i jɔ bɛɛ ɲɛfɛ i m'a ye u y'a bɛlɛn ka dɛsɛ misiri la o m'a sɔrɔ u taara ale ta laban ka so kɔnɔ tile 40 ni kɔ maa tɛ se ka kogo ta ka don a kan a su kora wa ma ko i bɛ bɔ k'o de fɔ malidenw kasoladon ye fɛn ye dun ɲɛna wa n ko kasoladon ye fɛn ye dun ɲɛna wa i tɛ min dɔn i t'o dɔn i da bɔra an ka taa a ka nin yɛrɛ yira n'a ka nin tɔgɔ a b'a ka kiraw de sacogo fɔ a b'a ka kiraw de ka ɲɛnamaya fɔ jamanaden bɛna nin ko kelen ni tiɲɛ dɔn Mayi aw se taara o n ko aw se taara n'a se tun b'a la n ko n'a se tun b'a la a kɔnna ka dajali min fɔ dɛ a tun tɛ sɔn dajali ko ka bɔ a da ɲɛnamaya kɔnɔ pewu a se taara i m'a ye a jɔyɔrɔ y'o dajali ko min ye karamɔgɔ taara a daminɛ de nka an kɔrɔkɛ y'a daminɛ de a ko ale t'a fɔ Isa ko tɛ tiɲɛ mɛ k'a fɔ ko Isa bɛ segin ka na ko n'o dɛngɛnɛya n'a ye don o don ka cɛ a tɛ sujuru di ala ye karamɔgɔ kabaan dun fana bɛɛ b'a sujuru kelen di ne ko n k'o kuma ɲɛ taa ye n ko n'o dɛngɛnɛya ni ye dɔrɔn ka cɛ n ko sujuru di ala ye wa bi a denmisɛnninw y'u ta fɔ o waati la ka ko bɛɛ kɛ an karamɔgɔ ka sogire tɛmɛna ale ka sogire taara ka hali kira to yen o jango aw nabiw ni tabiw ni tabinaw Mayi e bilalen bɛ ko de la Mali kɔnɔ i tɛ min sɔrɔ i t'a ji Mayi n ko ci de donnen bɛ da e bɛ k'a fɔ i da bara la k'a sɔrɔ i t'a ciw bɔ yɔrɔ yɛrɛ Mayi i bɛ k'i jafarinya ka se min ma ka n'i jafarinya ka se o ma dɛ kungo kɔnɔna in de b'u bolo nka Bamakɔ b'an kɔrɔkɛ bolo dɛ n ko kungo kɔnɔna in de b'u bolo n ko mɛ Bamakɔ b'an kɔrɔkɛ bolo dɛ ni kira n'an kɔrɔkɛ y'i jɔ Bamakɔ n ka cɛ a bɛ kiraya garani fili o don fo n'a kumana kan na dɛ n ko fo n'a kumana kan na ale pɛrɛnnen don k'a b'i ta sara cɛ min na ka d'a kan n ko ka da mun kan a bɛ kaso ko in gindo de dɔn n'i ye cɛ o cɛ don kaso la diinɛ nin nɔfɛ hali n'i y'a fa sara tɔgɔ kelen kɔnɔ n'a tɛmɛ ale y'o minnu kalan ale ko Musa Tarawele ma de mun y'a to i y'a don kaso la diinɛ ko de don i bɛna fɔ ne de ɲɛna ne ka taa kankari da i ye kojugu kɛ don na mɔgɔ hakili la ko jɔyɔrɔ ni fɛn dɔ a b'a dɔn don kaso la in bɛna tɔ lase min ma a dun ma taa k'o dan dɛ n ko Basande ma taa k'o dan bɛɛ y'o ye ale ko fɔ k'o tɔgɔ in de ko ka bɔ a la ale dun ma don kaso la a bɔnna ma don kaso la tɔgɔ in bɛ k'o cogo di Nbamuru don wa Nenini don wa Dawula Bini don wa bɛɛ saralen don i ka da kɔnɔ ko bɛɛ k'i ta kɛ an ɲɛ b'u la k'u bɛɛ k'u ta kɛ faama bɔra fantan bɔra ko bɛɛ k'i ta kɛ
ngani site ko bo basande la ka bita do Allah wala ulama on ba don afo ni won soro sira kile na nyote ni sira do halu ye nyanje kira ko ina Allah ba anata nyondo Allah ko ko Allah ko mono ta nyondo ngani te basi o yoro do be no ngo yoro do ba kura karamo nyu me karamo do da ani an karamo ka baro nyo yala nye tinyere la kilali kira yoro na karamo moro sona fem na do ko haydra ko haydra ala ne raka ma dilane be no karamo jira floka bubu arda galu be kono ko ko ajalo awo ne ga bamanange ne karamo ko njigulu bali karamo wara mesu dolo sedu kono ko ko trawre kankoro ke fu ko gindo kanga kanti bi fo ko kulubali olu jurla sa ko ka foli yele ka se débat face à face religieux sigida be la jelema kameti don to wala kangata aw yangil kala yangil on to ko da kangata de men mané nyeleba ni sigidi kanyana ma yallo de kanene fasolo de hine to ko makarko ka hine to ko makarko nunu ne sigile men kalumba tigera ku balola nunu ne sigile men nyebali fola ku balola nunu ne sigile men duguci kuma fola ngalo mi hala mana fo imode ne ganga mo yana ku ga ala de men ngalo olugo ne mana oluga ala mana sesoro ku to dugu gule mun ga nage bara ngalo ndige malo ya fo etuba fo le vle ben na fonga abiga ci woni kawa abiga ci woni e mane do koni re kan ko do mina na kunu ka du be ci bani ku trawde ma fo baba ko be ma me so ko madina wala fa du kono yo sesoro ku ga du be onga aka donde koni ye mi me balade da ya me balabare da ikana sigora okamo ni ukrongu lajo na joro ufasa ka yoro na do te no ngara mo ko lo de yele la kemeni tanduruna haya folenga ki sendo adogonu ni adin flongo kelela ho nu ye kelen fodura be bokato jabe nu ye flafa be bokato jabe domina ko banen gelaw nu faane ni gelaw kan jama kulu daranyo nga kana ya fanyi ni alete akale temo ko donde alete man do don ko nga mali de be ga ale balo malo de be ga ale ga ko nga alete mali de donde na be ga ala de atiga kale ga ko ale re ta don ama fore ayere de afone ko ga ko temma de don ko nga ko ale ka alikadi dabatu ngara ko be mali de donde obi bedon ko baneni gala ko nyemo bama e ko karsa ko ne rebe don fiete jamana indi kete krefe jamana do ma ewa angara mo woni manje sumuso kono do de lengsi boraka yininga ko ka ke ala ya ka mo ko kelen to ko fo mari do ne ko sono ko ko ni kele ko ni ngirinya ko dugude ko ni hinata me hali do na jamo wasi mo ki ka boka mali de kelen to ko fo abe ka fo de fili mo te amati sigi ugani ngalonu ugani namara dilane ko do yi seda qur'ane ka min ta yi kunda qur'ane kan utaru siga kene ka domuna ama ngoro ke ka kuma me e ko do era tmeni nyona do ke kerefe jamana kono ku yo ga du be ci ayere ma so ndo ye du be ci anu nunde yele mo nyona kasuro tedi wi seda qur'ane ka o yan koro ke ka mo jon de an koro ke ba do pere kananin ko suwazi mali la ale kerefe mogo tora ale ka mogo bolo korotalen cera aka kele cɛ ba dɔ de do jɔyɔrɔ tigi de fana tun do o kana suwazi ka bɛnni est-ce que u ye kira denkɛ su a muru la cogo min o tɛ fɛ ka gɛrɛ n'a ka kɛrɛ ka sɔrɔ ka n yɛrɛ su a muru la an kɔrɔkɛ ye ɲɛ dɔn o kama an kɔrɔkɛ ye sira fara ko minnu tun bɛ k'a kɛ kɛrɛfɛ jamana kɔnɔ k'o y'olu ka du de ci n'an kɔrɔkɛ dɔgɔnin wa den nan'i jɔ Banjugu ko ka tɔw ka du ci e bɛ jigin o la cogo di balaba y'a fɔ baladen y'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ko Nadu de
ango kanta ba ni kira de chese ku ga tu ga dal ta de nu ye medai du makaga nyom bani ni ayete menoye nu ye medai da makaga nyom fade ni mali ngono ayete menoye ngonu ye medai da makaga nyom dawla buruna daye ayete menoye on se ndura no ba jeti ko ma ya jeti oh konyo muso ko ciwore be konyo muso bala na ma gaishe si boy on se ndura de ayete menoye oh o ya ga kololo kelo ayete menoye aw nyebo la ti ko mna malide be nyebo la te wa nyere nyebo la te a genyi won qur'an ko le be nyebo la te aw ye mali tro aw bonan galoti ge abi wuli ka bo ngalo de ko ko ma manen jeli ba do tani ka bo manen jeli ba ngona ko do tani aw karamo ko te ko wuli bali tambulo men yesu so bali dode anga o dona ma welele no ye kramo jabi ani kramo muro haydara ka baro tiena baro kra basigi kono kra bunya kono kra kramo kono he nga kramo ke sengo baro dono ni ya soko ale rebolo ni ye kramo ni imi kange arabu kan naji min kan o korote ki ye suane donde oh floga bubar regalo ya nyini ngamina kaka boko jaru ke mingo ba mingo be mingo bu na be koro ko ni kile ni ango tudu na kwanga ta on ba nga tende no fe afodoro ka koro de tu ye mabo de no fe oh suna ida sama na ida yo birana ida kile na na ye karamo ko dokero landala sa ku ka ku bono kama ko wala den datu wangata ko dokero landala on ga karamo akanga dokale ni karamo ke mi de bala ka flante flama suno kabe dondala atinye grado esina ke bo ke dat nga bokuma na baw kadi wada to ni damene jabi kran jabi mode ngwat mbi dat nga yitu e gati ma biga yelela de re bulo ki doni ke la bade ta gramo gramo diga vamu ngaba furaga bo bade dama ni nyame ni na use de ga bade ni ga bade ma sa kadi ga ya fa yinu fe du bada ubuga femi ni odega boneka baba nu se dare ga badeka mada bo samoto bata ngo kramo ko jabi ma ango tare kramo ko e ko mana boya eni mali wahabiya demitani to te kilin eni wasolunga ko fukaru te kilin wasolunga de ki ba ku senema ki ba kaba senema dugukolo nyuma be ba tara de kan yongo bereni na ba mago ngake ka fona mega alata ko nanga Senegal be gara ala ta ko baay hala bunu balo ci gum na ma gani ngali sirani ku ga bobo fo yana ke kara mo ay dara ga fe avec kelelan na folo men no fe hakili tibu de la sigira ko de yan aw nyana ma so solate aw nyana bange ba ga so solate aw nyona kira so solate o na be fe kana ala fo no so kara mo jabo kelo be gelere suno ngono ma da ya ka kira so sigatura pew ako kira mingausa afau na abauye ako kira mingausa na aka nabuye ako ko kumadola yere ko kotum be kira mingamade o kira ne audo yo soso oni yo soso e mana ftengo ke mugolo tigibo yi tuguri to e na le flani e tibno bokira ka kumana ko ne qur'ane manga bonyo gona kara mo ni tere no ilaba ina ala yere na dimi wongoro de dimi gawlo de kira ba fo yoro mina kona mago be donina doni jiye mago be mina ka wuruki kone aw mago bola aw silama dew ko aka ta no fe fo sini e ga karamo kilen fo mali kono kala lillahi kala rasulullahi fo kilen fo mali kono ko mingo ko nye kala woro ke kala na sini ka ngakala dirado da ka so ngabe arabun gonje bi boga bin naw ma arabu ya korota odu mo ta do ngado ma arabu no fe andala solo ni yana dro nugo biba bi ayere ba fu no fe biba bi obi makanya na maya bwa no na katana abulo nye duni ngile njo nye mobili flasa ngache nyo waso nyo wanana ni wonche ni kode do keta so mali loje o che kile nga jagat mbetega de au bek ni ngile na mamali ubol la gato abuga minu musala kani ata don peu ku ga nyini fe ya ayere ngache fu ku joro so ahagla ka abuga family la ku bitayo ba yere de no
yana ka fan wɛrɛ yiru la dɛ yana ka maa wɛrɛ yiru la yana ka taabolo wɛrɛ yiru la ng'u ba aw yɛrɛ de nɔfɛ a t'u dɔn nka a bɛ n'u dɔn ngo a bɛ n'u dɔn pɛrɛ n'a m'u dɔn a jara a b'u dɔn a boyara Mali in kɔnɔ a ka kira b'u dɔn u gɛrɛlen tɛ fɔ a ka soda la ngo a bɛ n'u dɔn ngo ni duwawu bɛ kuranɛ kɔnɔ min bɛ se ka kalasi nifabu kunbɛn cɛ 100 tun tɛ jɔ ka kira ni kɔlɔsi u bɛ k'a kɔlɔsi jinɛw de ye wa u bɛ k'a kɔlɔsi ŋɛlɛkɛlaw de ye ou bien u bɛ k'a kɔlɔsi ka bɔ Ala ka tɔɔrɔ dɔ de ma u bɛ k'a kɔlɔsi ka bɔ a maɲɔgɔnw ka tɔɔrɔ de ma karamɔgɔ tɛ kegunya sa ngo a t'a lɔjɛ an ka kegunya o waati kelen na n'aw tulo b'ara ko fɛn bɛ kira bolo ko diɲɛ bɛɛ k'o tɛ maa bolo Samba ye cɛ ye Samba ka du banna ka sɔrɔ Samba yɛrɛ tɛ ngo Samba ye tiɲɛ ye Samba ka du banna Samba cira mirindi minnu ma Samba ka cidenw tun bɛ yɔrɔ minnu na a ka nabiw tun bɛ yɔrɔ min na a ka mugadamuw tun bɛ yɔrɔ min na kule tun bɛ kɛ n'a ye tɔgɔ ye yɔrɔ min na o bɛɛ minɛna Samba la fo Samba ka du da la ko hali bi Samba ye cɛ ye Samba yɛrɛ tɛ kegunya o bɛ k'i nɛgɛ de an taara yɔrɔ jan koyi k'u bɛ k'i nɛgɛ de karamɔgɔ ko fɛn dɔ bɛ fɔ mɔgɔ ye i ta tɛ i bɛ baro dɔ yɛrɛ mɛ i sen t'a la karamɔgɔ e b'a dɔn an fa e b'a dɔn e b'a dɔn n'i bɛ fɛ tiɲɛ yɛrɛ la k'i bolo di kɔrɔnfɛnmaa ninnu ma ngo n'i dalen don a la k'i bɛna denmisɛnninw to kɔrɔnfɛnmaa ninnu bolo duwawu ko in nɛmɛ kana to k'o don jamanaden kunkolo la bilen an ye kangari min da IBK ye o siranna ka bɔ k'a dɔw fɔ bi u bɛ k'olu fɔ dɛ ko fɛn b'i bolo k'a ɲɔgɔn tɛ maa bolo diɲɛ kɔnɔ nka i cira mirindi min ma bi mirindi de bɛ degun na ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan bi i bɔnnaw lajɛ diɲɛ ɲɛfɛ sa o lajɛ so kɔnɔ bani o baloncogo ɲini lajɛ sa nge ko 76 ke ɲana se ne ko ngi b'o fɔ denmisɛnninw ɲɛna n ko sinon ni duda kɔni na n'aw y'o fɔ ɲɛna kana sigara ni min fɔ ma ye wasara ma an fa n b'o f'i ma dɛ a tile o walanda tile min i ma ɲana sigi ɲana sera Mali kɔnɔ dɛ nka e de ma ɲana se yan 76 n'o sa n'o y'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ min na an b'a dɔn ngo y'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ min na an b'a dɔn i m'a ye i ko ka médaille di minnu ma i m'u ka nkalontigɛ ye tile kelen ni waati kunkurunin ko u bɛn'o kɛ dɔgɔkun kelen daba k'u ka Ala dɛmɛ ayi Watara Mali la i Mahamadu ka baba dilan k'a dabɔ ka bila maliyɛnw na ngo an y'o ye Baba Sise ka misiri la k'a sɔrɔ o tɛ na yan mɛn bamanankan na Makan ka kan nin ngo Makan n'a nɔfɛmaw ka kan nin kan na fanga ka dɛmɛ nka an ka kira de ko ale t'a fɔ a t'a fɔ kun min na an t'a dɔn dɛ a kira ko a t'a fɔ a kira kɔni b'a mɛn basi ye n'an bɛ ka taa min na k'an bɛna se o siga tɛ Malidenna bi ko kira bɛ kan in ɲɛ dɛ nka an ka taa n'an bɛ ka taa ne ko n'an bɛna se n'u ma bɔ a jara u bɛ bɔ a goyara n'u ma bɔ a jara u bɛ bɔ a goyara nkalontigɛ maloya t'u la wa u bɛ nkalon tigɛ ka sɔrɔ u t'a kalama yɛrɛ a fɔra a ye de ko ɲinti wo ka dɔgɔ a wo kɔrɔ n'a ko a bɛ dɔ sɔrɔ a bɛ taa dɔ de bɔ n'a ko a bɛ dɔ biri a bɛ taa dɔ dabɔ n'a ko a bɛ dɔ datugu a bɛ taa dɔ dayɛlɛ karamɔgɔ a dɔ filɛ nin ye karamɔgɔ hayi jaabi ni karamɔgɔ Moro ka debara karamɔgɔ jaabi a ye kuma dɔ k'a b'o yɛlɛma Ala ko la cogo dɔ la kuma tun bɛ ɲini a yɛrɛ kɛɲɛ nka a taara i jɔyɔrɔ yɛrɛ kɛ min ye k'olu ka danaya ye kuranɛ a ye wo min bɔ yen o de ka bon ka tɛmɛ a y'i jɔ wo min yɛrɛ da la ye ka d'a kan Moro n'a ka deba kɔnɔ Moro bɛ k'a ɲininka Ala de ye kuma in fila bɛɛ fɔ a bɛ kuranɛ kɔnɔ e yɛrɛ bolo ye di a b'a fɔ k'a bɛ dilan cogo ɲini o kumaw la ka kuma dugumana na a nana se yɔrɔ dɔ ma ko ni Moro bɛ fɛ k'a fɔ ko Ala ko n ye nin bɛɛ kɛ sa ko donc Ala ka kumakanw na kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ Ala yɛrɛ b'a fɔ ko anw Alaw de ye nin kɛ anw Alaw de ye nin kɛ ko ni mɔgɔ min y'o lamɛn k'i b'a fɔ ko Ala jumɛnw don ko Ala kan bɛ ani a ka baarakɛɲɔgɔn ninnu dɛmɛ komi kiraw ni mɛlɛkɛw a ka fɔ ma sa quoi ale yɛrɛ ka fɔ ma ale a ko a ka dusunakuna siri ye kuranɛ min ye dɛ a bɛ ka nin jaabi in di nka nin yɔrɔ nin a ma nin bɔ kuranɛ kɔnɔ dɛ nka a t'a dɔn k'a bɛ fɛ ka nin min kɛ ka kuranɛ dɛmɛ ko nin de ye kuranɛ yɛrɛ hakilima bɛɛ lajɛlen kan k'i ɲini i yɛrɛ ɲininka yɔrɔ min na dɛ kuranɛ ko la ko ne ka yeli la k'a dɔ de ye
na sabanye ka arabukana ne tendi ka fo arabukana iga boka fo do ka te qur'ane kono ya sama kana da yin ko sisa karawa jabi iko alaba fo le ngara qur'ane kono naga kuma bi jama yalanta ka fo aunde eni ke aunde eni digiga aunde benin kolosi aunde benin kata ko ala kambe ani kiraw ni meleke o de ma ika kuma ni kono bi ni muro ka baro ni kono e nga karamugo iye wodo boy no ma do foni ya ye ko ni tarafi karamugo ba ko fokki sai kana wajibi ko karamugo qur'ane ndo akade ko jibu ni ye dotu bi do yele ni siga fo etara o ye min tugu min yele ledo o lo deta o qur'ane kelen kono haya mina Allah bina adamanda yorom ako kuma mina anyi hadama bogoda kuma mina anyi hadama bogoda aye danchugo min fara netina do kono ya ikana na bulu kuma no ni nyebe kuma mina kono ako anyi hadama bogoda aya danchugo mina yo nyako yo men ako anye kibla meleke uma tada anye meleke wele ku be kana sujuru bi hadama boy ko meleke be na sujuru bi hadama boy fona kera iblisai bo iblisai jine de donc sisa o doni na kabla flain de be hadama yere ma dafolo jango ka se kirama o meleke o de be akodun kwanye kibla meleke be de ma ku kana sujuru bi hadama boy ko meleke be de na sujuru bi hadama boy fona kera iblisai o iblisa o temeleke o e jine de donc kuma in b'a yira k'a fɔ jinɛw fana ma taa o yɔrɔ na ka kuma in bɛ ka jama yala min ta jaabi a kan b'a ni jo ma yen nɔ ko moriw ka kalanden fitininw kan don k'i ɲininka nin yɔrɔ la ala bɛ ka jama yala min ta o yɔrɔ la ko yali ala kan b'a ni jo ma yen nɔ hadama ma dan fɔlɔ mɛlɛkɛw bɛɛ donna sujuruden kɔnɔ jinɛw bɛɛ kɛra banbagaw ye ale yɛrɛ ala kelen de bɛ yen nɔ sisan o a ye jama yala min ta yen nɔ o yɔrɔ in na a kan b'a ni min ma k'e ka bɔ k'o ɲɛfɔ an ɲɛna tan dɔɔnin kɔnɔ madala ni jabi sori be bolo mena ngo madala ni jabi be sori bolo mena karamo aya tuma ko ni ya soro abu doni kala ni ci suno min do da on bolo de yele ko kuma de kala on ti akwa nyi arabu ye anta yini ga ke arabu ye wa ma yini nyana ma ya ko ga ke arabu ye an ba nyere fe o korote ko on tem ma fe o korote ga me ma di wala an ba nyere de fe mi fora de nasira ka nyedo ka baka nyefo on nyanga simi kan kono fora abana naw be malila kelela ko qur'ane tse ka yele makansira abisira de min abaka viota abta Égypte ministre de la culture des religieux des pays ka Égypte jamanatigi de lasigi ko muna asona ka do ka kuru université la El Azhar de ngasi uni tuwabu ka benkan signé ka qur'ane sebe u ka kana ko de fait que olu sono ma ka ba donc a to bela jele on bolo koni o e dasa ko folo law de mal la ngate o bi ka do mina on te malien kelen do ki wele law keneka on te mandinga kelen do ku yo kuma bonya daga da eminka o donc on ngona ma ye ta ya dasa ko fo de to fo exhibition de o kuma no o kuma olu nya chiga do nganga kelen ni bi ka arabukan dongili da o ki ga métier ki dahir menyino la ko dahir menyini de do anga ni wele la kele ni wele la chebo keneka jotin wara yini yera la te kele jotin ankoro gani do fa yowa dugure yo fa yana ko aw habiya de ko na ko bida ko mona fo ko ye bidaye fɛn fɛn mana yira la ko ye bidaye o ko qur'ane dum misbe arabukana kuma mana ko tobi tunta kuna sakulu tunta kuna doni de nano yenyini sanke me chama qur'ane sebenen ko fe kasi ka kuma kan latle ka tobi ni sakulu bla kuna o kuma ko bida fla biteme mi ra tora ko ye ala kuma kan o not lara ka lande ala ko fe ko bida biteme ko ka dum akele ko la kara mo mama tiye mama tiye ka kele ko ma bebo do ka ko ye ko arabukan ko tomi tuntala sagulu tuntala ango nabe doga ni nyere nyefo ni nyere chila de abika min get terena ayo ko kan go worde ni kana na ya amma go banga kelege min ni labbi na fo mu de ha
Ka fɔ ko n bolo fila bɛ n ko kɛnɛ karamɔgɔw ye ko dɔ tun donna an senkɔrɔ ko karamɔgɔw k'an mago to u ka gɔn kunna k'an ye o karamɔgɔw Mali alimamu Mali diinɛ laselaw an mago b'an ka wari la wari wɛrɛ tɛ koyi Kanku Musa ni wari min taara o don an ta don an ta dɛ an ta don cɛ tɛ se k'a sɔsɔ ko an ta tɛ muso tɛ se k'a sɔsɔ ko an ta tɛ an nɛgɛnna de k'an minana a ma taa di Ala ma a ma taa di kira ma i komi aw bɛ k'a minɛ maaw bolo bi k'a denbaya balo la ko a kana di Ala ma n'olu m'o faamu an kɔni y'an ta kuma faamu anw nɛgɛnna ka taa n'an ta ye dɛ a ma taa di Zan ma a ma taa di Pɔli ma a taara di arabu de ma a bɛɛ b'a di yɔrɔ dɔn a b'a dibagaw dɔn a b'a minɛbagaw dɔn wa kuma jan tɛ koyi san 600 kɔnɔna de don kuma jan de tɛ minɛ yana ka dɔ kan dala kule jalan na a ye dɔ kan dala kan k'o wari in de ɲini k'a d'an ma aw b'a dɔn n'o wari in tilancɛ 4 n'an sɔrɔla bi jamana 3 ka fara ɲɔgɔn kan wa n ko Afrique de l'Ouest jamana 16 maa si tɛ sɔn k'i bɔ Kanku Musa tigiyɔrɔ e tɛ tigɛ i yɛrɛ la o don ni jɔyɔrɔ ye silamɛya ye n'i bɛ fɛ ka silamɛya de kɔrɔta n'i bɛ fɛ ka waso ni silamɛya de ye n'i bɛ ka nkalon de tigɛ diɲɛ ɲɛna ka silamɛya de dɛmɛ o don i bɛna dɔn k'a fɔ ko n k'o don i bɛna dɔn k'a fɔ ko Bure Malen tɛ maninkaw kelen fa ye i b'o dɔn o min fɔlɔ donna na dɛ n k'o min fɔlɔ donna na o yɛlɛmako 11 na o de ye Sokolon ka jata ye komi Mai Watara yɛrɛ ko Mali kɔnɔ ko hali olu t'a dɔn u yɛlɛmako hakɛ min donna silamɛya la sinafɔkɛ a kɛra maloya ye dɛ n ko n'i ye Sidiki Watara su kunu kucala k'e yira a la n ye n kala b'a fɔ k'a bɔnna dɔ k'i ye ani fifala taara da cɛmɔgɔ Bagayogo ni dibi dalen bɛ Furagiran n ko kɔfɛla jara ni Ciga dalen filɛ nin ye Wolongotoba Bɛlɛdugu kɔni n'i taara i kan ka foli fɔ a ɲɛna san 10 n'a ye ɲɔgɔn ye n'i ko kɔfɛla mɛ k'i fo i y'a lamina i y'i gosi n'i y'a ɲɛ ka kule sugu nɔfɛ n ka cɛ kɛra kamanagan de ye ɲɛnamaya kɔnɔ nka a bɛ kɛ cogo di ko dɔgɔdɔgɔnin so de don tɛna tɔ to filenba kɔnɔ fɛn na karamɔgɔ m'a fɔ an ye ten o siga t'a la Mai Watara donna silamɛya la waati min na Manden dugukolo kan a dɔnnen don n'i t'i yɛrɛ dɔn Mandenkaw ɲininka i dɔnbagaw bɛ sɔrɔ min b'i cogo f'i yɛrɛ ye e ma Banjugu maa ngolo bali sidɔn bali yɛrɛ dɔn bali miiri bali taasi bali ye Tarawele den k'i sigi Mali la ko n'an y'u ka du dɔn an b'u ka du ci o kuma silamɛ e donna na dɔ jumɛn Manden dugukolo bɛɛ Tarawele dɔ ka bɔ k'a fɔ an ɲɛna k'i bɛnba donnen silamɛya la k'a bɛ san 600 sanfɛ ne yɛrɛ y'a dɔn ye dɔ ka bɔ o kɛra dugu min na jamana min kɔnɔ waati min na kuma min na ka bɛn masakɛ min tile ma i bɛ bɔ k'o fɔ an ɲɛna Manden dugukolo kan yan dɔ ka bɔ yɛrɛ o y'a bɛɛ sama sa ka taa di arabuya ma dɔ ka Taraweleya sama k'i bɛ taa n'a ye arabula i jɔ o bɔra arabula yɔrɔ min na an n'i nɛ tigɛ ka bɔ i da kɔnɔ Mali la sinon a y'a bɛɛ di arabu ma ko dɔw bɔnna ye Usumana ye dɔw bɔnna ye Ali ye dɔw yɛrɛ bɔra Fatumata la olu ma bɔ Ali la koyi a y'a bɛɛ sama ka taa nka Taraweleya kɔnɔ o ye Manden ta ye yan Tarawele kelen tɛ Manden min donni ka silamɛya la n'an t'a waati dɔn e Banjugu maa malo bali taasi bali miiri bali e ɲɔgɔnna zo fugari jatɔ bɛ Mali bɛɛ ka taa wali misiri minɛ la e ma se ka hali dusu ta ka misirinin kelen jɔ k'i ka Ala dɛmɛ n'o ye fo musokɔrɔba taalen k'a ka tɛrɛ to a bolo k'o namara k'o minɛ o denw na k'o hinɛtɔ minɛ o denw na ko se b'a ye ko n'a ye min kɛ Mali la bi k'o y'o kɛlen ye nka an ka kuma to tiɲɛ bolo tiɲɛ bɛ tila ka na nin bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn na Mali in kɔnɔ yan an ka taa sa a tɛ hali kiraw to ye o jango aw kule jalankɛlaw n k'u tɛna hali kiraw to ye jango aw kule jalankɛlaw aw ka jɔ an ka taa bani a bɛɛ bɛ kɛ ngɛrɛ ye k'a yɛrɛ kɔnɔ fara Manden aw bɛɛ bɛ kɛ ngɛrɛ ye Manden k'a yɛrɛ kɔnɔ fara ka d'a kan aw ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na an b'o dɔn wa olu yɛrɛ fana t'u yɛrɛ dɔn n'i ye Kufa ɲininka bi o b'a f'i ɲɛna ko ale bɛ Ala ka kɛlɛ de la koyi tiɲɛ don a bɛ Ala ka kɛlɛ de la kuranɛ ye min fɔ a tɛ ka kelen sutura a bɛ k'o baara de kɛ nka t'a dɔn k'a bɛ mɔgɔ wɛrɛw ka baara la dɛ fo ale bɛ min nɔfɛ n'a y'o sɔrɔ don min na a bɛ tigi wɛrɛ ye ko la aw fana na tigi wɛrɛ ye ko la ana bonbonsijanw y'o don ana ko tigibaw y'o don Kufa yɛrɛ n'a nɔfɛ mɔgɔw ta bɛ k'a la dɔrɔn mobili tɛ i ka taa to di n ka denmisɛnninw ma cikɛyɔrɔ la ka na awɔ Kufa fana bɛ ka minnu kɛlɛ olu jɔyɔrɔ bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn ye o don karamɔgɔ kɛlɛ bɛ ban don jumɛn
ngo kele damine bali bi ba do jume nteke guya so ngante ke guya malien kele be malla bi ko min ba do ko kufata yaka gali nan no fa ma ko ma chiri malien kele be malla bi yaka gali ga deme mi ga boyo romna yaka gali ga sebi ga boyo romna yaka gali semene be yoromna malien kele mi se go so ga fo ko hamadu nga baba fono semene ndede wa malien kele mi se go so ko kufa fono semene ndede wa oh olu be seme yoro kele katla ka obla ko jama kuluko o yoro kele doka yoro kele nkele doka akokoromado o betlota tokota nyina ko tulunga ligalawo o kama ango chika fo kirade aka kuma mando fa aka dusu dora aye chemunu wele o ye che dusu mode olu dalente do wula de ngolu dalente do wula olu ko keta be fobo na ya sigi ko femba bulo liburu do kono ko nyefo chugo do ba bolo mi se ga mali de kisi kala sini ko fu kibara fema ne anyere ka che na nga danyere late na anyere ka wuli ka jote na koko che o che ba wora kun na yenga lo ma da ku de go akana sigara na mga tamina si oh ni sigi ki miri ka au fugaru de ko de kira jamana de blasira bagay ka au miri balu de ko de kira jamana de blasira bagay ka au tasi balu de ka fugo jamana de ka idoli au de nyina maya ko mani ma ko fle to ko fle mai ebi yongo la ibo bra mugu ka ika mini baro kofe kuma mna ha ibo mi fale ke koroka mai ibi ga chemin kokoro ma do na ko salamu alaikum ika misiri na ni ye salamu in kana ni man negate bi kanti go do ati kanti ga ni do re de qur'ane ne do nga fladi ma ngo qur'ane ne do ni kufa kima ko assalamu alaikum mai watara ika misiri kono dongo do na bita ni man negata no fo do abi kanti ga do mago benyina kasoro nga ke anaka kinye de nyoma biga Allah subhanahu wa ta'ala kuma kan de bara eti se go so bakati bolo mallam mai kadaka ni kufa kima ko assalamu alaikum ni assalamu kana abafo alimame ambifu salamu ya fo lila o mo amno me misiri kono aye mamunun to me ko bingali kelaw ando aye mo munun to me ko jahadisi uga dine kele ando aye mogo munun to me ko jatige wale keba ungo aundo aye mogo munun to me ko soni jato aunde do uye mogo munun fora nyana ko katiba de masine jihadul fi sabilillah ko aunde do aha o kuma aw munu me may ga misiri kono ala ya harjige outna ta Allah kale tribunalila atna ta Allah kale baba jujiye anake ayere bela jere nyana sisa o naw ne bi bingalila ani minu njole me ku yire balo alala nolu de bi bingalila abna ambonyu kona sisa marfa mugu intere akana sirafu nyi marfa kote amna do qur'ane de almami mai watara bi yininga akon mai ibe kami meno e ba mananga mi yininga o kaindira mai ne bi yininga kuma mena rete de mo bi ga misiri kono mi madele ka kuma imme mali dera wa abafo ko ye munye laji amadu kufa laji do e ga misiri kono abafo ko Allah subhanahu wa ta'ala ko kama hadamani hawana deun da kana foi kama ani jino dugu kule ngisanfe ko afo kana kale batu o anatla kana batu kuma de no fe dona natalo abo nyedo aba do kon ba do ko abo o ganto no fe bi beba fo ko anyini me kufa anyini me aba fo tabarikala o kuma mana nyini ngali fola ka ale mamina ale mami ma tege silame ni jose nduru mintila ibo jose nduru donwa ni yo donka foko ala o min fora ye ko kuma kan ye qur'ane o ye kelendi kasura yere mi yere ke kelendi ngawdo ko jago ya ba ke kelendi aw suna mi yere ke kelendi la fa ba ke kelendi ngani de basi o kama siratu wa umma to ko dielo pliga ayo kuma masaka nye mandenga ko ama ko Allah min kabo do ko Allah kabo ayo benita fojo ko donga tigana ngurula kuma bateba o karamo ko ni sono ala nga kele yama ko ay minun ci ki ga son lu funa nga ci de yama ko ako seben fen ya kan nga ci ga son seben fen nu be
wa ye don min fɔ k'o y'a ka don laban i ka sɔn ma a ko fɛn minnu b'a bolo ni m'u ye t'u ye n ka cɛ nɛgɛw k'i ka sɔn olu kɔnɔ n ka nɛgɛya ma o ko n'i sɔnna olu ma i bɛ sɔrɔ ka wele k'ale jɛn bɔ nka n'a ye jɛ in kɔnɔ kɛ baara wɛrɛ i bɛ bila baara wɛrɛ de la jɛ in kɔnɔ o baara ninnu gɛlɛmanw baara yan'an ka se gɛlɛman ninnu ma k'a bɛɛ bɛ daminɛ min na fɔlɔ an bɛna daminɛ o de la sɔsɔbaga tɛ min na ala ye min fɔ ka dan yɔrɔ min na bɛɛ kan ka dan ye nka iraniyɛnw ma dan ye sawudiyɛnw ma dan ye bɛɛ bɛ tɛmɛ cogo ɲini i yɛrɛ la ale bɛ ne ɲininka o de la sa mali kɔnɔ kuma dɔ la i b'a sɔrɔ e ma ɲi n'i ka kulejajala n'i ka bo fara i ka minibaro kɔfɛ i ma deli k'o hadisa ye i ma deli k'o mɛn hadisa yɛrɛ la i ka miiri yɛrɛ ma deli ka so ma i ka ɲininkali ma deli ka gun na nka kufa bɛ nin ɲininka o de la sa ba taara ko nin dɛ a bɛna kɛlɛ o de nɔfɛ sisan a lamɛn bani a b'a f'i ma ko yan'an ka don seli ni sun ni jaga ni hiji wɛrɛ la silamɛya jɔsen fɔlɔ ye seli min ye dɛ i tɛ se ka seli in kɛ n'i ma baara min kɛ a bɛna don o de kɔnɔ sa o de tɔgɔ ye seliji o seliji Allah subhanahu wa ta'ala de o ɲɛfɔ kuranɛ kɔnɔ k'o jɛ ka nɔgɔ bɔ o la pewu e tɛ se ka na papiye wɛrɛ ta k'i b'o fara ala ka kumakan kan ye o de tɔgɔ ye olu bolo ko ka fila fara ala kan hadisa in yɛrɛ de ko don olu tɛ hadisa ko in na pewu o kɔrɔ de ye k'i bɛ fɛ ka na i mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ ni ala suma olu tɛ se ka sɔn Allah subhanahu wa ta'ala y'a fɔ ka dan yɔrɔ min na yan'an ka taa don seli kɔnɔ yan'an ka taa don seli fɛn wɛrɛ kɔnɔ sun kɔnɔ hiji kɔnɔ jagabɔ kɔnɔ jahadili fi sabilillah fɛn o fɛn kɔnɔ an k'an jɔ o seliji in na fɔlɔ alimami maɲi kuranɛ kolojɛ la ala ko ko mɔgɔw ma k'a ka seliji ta cogo di e k'a ɲɛfɔ an ɲɛna tan b'a mɛn a maɲi kutubu de wulila n ko kataba de wulila maɲi i sigilen kilimu kɔrɔ wɔsiji bɛ bɔ yɛrɛ o yɔrɔ de la ka bin i b'a dɔn o don de k'i tun bɛ ka ala sɔrɔ k'i yɛrɛ balo mali la ka da kan maɲi kufa y'i ɲininka kuma min na ka b'a wuli yɔrɔ dɔrɔn e yɛrɛ b'i bin yɔrɔ ye ten palaw kuranɛ de don ale fa m'a sɛbɛn a mɔkɛ m'a sɛbɛn n ko kuranɛ de don e m'a sɛbɛn ale m'a sɛbɛn kuranɛ de don a bɛ ɲininka k'i ka seliji ɲɛfɔ maɲi ala y'a fɔ ka da hakɛ min na i bɛ dan ye de dɛ i tɛ tɛmɛ o kan kufa ɲɛna pewu i tɛgɛ ko i ɲɛda ko i tɛgɛ ko fo ka se i tɛgɛ kan na i k'i kunkolo masa ani i sen i k'i kunkolo masa ani i sen ko i k'i kunkolo masa de ka masa ani i sen maɲi masa ye min ye bamanankan na e kɔni b'o dɔn i k'i kunkolo susa ani i sen maɲi aw dun bɛ ka kunkolo ko mali la o tuma a bɛ ka ala de sɔsɔ a bɛ yɛrɛ sago kɛ de la ala ye kunkolo ko fɔ a ɲɛna yɔrɔ jumɛn na e maɲi tɛ se k'a fɔ ko maaw tɛ seliji tɛ e ka misiri la k'o kunkolo ko hali n'e ko k'i yɛrɛ t'a kɛ maa minnu bɛ ka seli kɔfɛ i ɲɛ b'a la olu bɛ k'a kɛ i ma fɛn f'u ye ka da mun kan o tuma e t'i nakun dɔ dugukolo in sanfɛ e ye nɔgɔ de e kun kan ka bɔ i kan da la n'i ma sɔn ma i musow filɛ i fa n'i ba filɛ i denw filɛ u b'a fɔ de i bɛ nɛgɛ ta i bɛ tugu an nɔfɛ kungo kɔnɔ i bɛ t'i ka diinɛ dafa an k'i kun bɔ i kan da la sisan maɲi maɲi n k'o don de i b'a dɔn k'a fɔ k'i tun y'i kuru caman da la dɛ nin bɛ bɔ kuranɛ de kɔnɔ a tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ seliji dɔrɔn a tɛ se seli ma a tɛ se sun ma n'i bɛ ka minnu bolo kɔrɔta ko ni minnu y'i sɔrɔ bamakɔ k'i n'a fɔra u ka kɛlɛ cɛfarinw kan u ka laɲini ta bɛɛra dɔgɔmanin dɔ filɛ nin ye maɲi e bɛ sɔn n'u ka sigi ka kuma n'i bɛ sɔn n'u ka sigi ka kuma wa kumada t'i bolo olu ka kɛnɛ kan i tɛ fara i badenw kan an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ u t'e dɔn u tɛ ne dɔn n k'u t'e dɔn kulejɛla na k'u dɛmɛ u tɛ ne yɛrɛ fana dɔn ko ne min u tɛ taa bolo kelen kan maɲi ninnu tɛ maa si de dɔn ninnu b'u ka ɲinifɛn dɔrɔn de nɔfɛ a bɛ sɔrɔ cogo o cogo hali n'a bɛ bɔ dɔɔni ni kɛnɛ de kan a ka bɔ dɔrɔn olu k'u ta sɔrɔ nka e ɲɛ bɛ minnu na olu tɛ dɛ n karamɔgɔ i bɛ kule la minnu nɔfɛ k'i bɛ ala dɛmɛ n'o ye dugukolo mana yɛrɛ fo e maa i k'i sigi ka leçon bɔ o kɔnɔ ka nkalon dɔ tigɛ k'i bɛ ala dɛmɛ a mana fɔ ko seguru valanti dɔ binna ka bɔ sanfɛ fo e maa i ka taa i yɛrɛ sɔrɔ 115 haya fɔlɔ kan k'o tɔmɔ k'i bɛ t'o kɛ ka malidenw ɲɛnajɛ maɲi dɔ kɛra sa dɛ n ko dɔ kɛra dɛ n ko a ka denmisɛnninw gɛrɛla fɔ kulukoro la ka bɔ n ko filadenw y'u ɲɔngiri an dala fɔ kulukoro ka bɔ an tɛ sa dɛ nka n b'ara n taara o ye fila bɛ yɛrɛ i la kɛnɛ min kan a y'an jɛ an yɛrɛ de b'a kɛ a m'an jɛ an yɛrɛ de b'a kɛ n'an ye maa wɛrɛ bila ɲɛkun na ka na
kana sigara fe buka nyini fen so ka na dale mo la yo mine na maddaw la yo mine aw nyebe minu na nunte fo yeni diga sugulu ngolate nune yirale mbawla de no ye nyini fe so dongoro ngaba kotigu yo dode asugo nyimi na ona se ndigidigi bawo ngaba lu ye odode abitiga ga kira lo do abitima ga nabi lo do abitiga ga waliju lo do abitiga ga duwo ujala na odo karamo anga foko do era de kana sanya na peu akana se era de peu ngautiga famu obuna famu sisa metote ngautiga famu obuna famu sisa sansa ametote ebiga kuleni chemi ntoko e malla malika lo lensi mai ne no yenyu wayin nganya kono ngibi toto ga kana sigara ko mangaza awo mbem faso fe masayira hira la chaba ko manga o kanini ngara ko faso fe ni faso fe ka ke arabu ya de ka wulo fi nya boy pew domina na halaw na nyugu kan ngo domina halaw bi songa nyugu kan he bayi nyene banyere la fona e bambe ko dai wa ga de wa yamalo ngaute kumari yake on kumbirile men ko ame haidara ko tinyenye ni ga don o damina na ndala kuma mina ko na naka be mu manga che pau una na poya nkofe kulubali mande masau tarawuro siribeu sari minu yere donen tani la seliye korobale ngacha poira fa be sa arabu kon ya seri senna anyo si falengo nyale do bulo ango kuma ngo ko ingo jamu ko teble ha anana se wati masafu yere be jamo yere mi mba antu ngo yara ni bembo yo belebele nto amuro bi fe ko fono ngane ko bi ngo wa ya de wata agele ci wonete bachi nyo min fongo wahabia ye sigida flaye mali kononte mande mbedo mali wahabia ye sigida flaye mali yera wahabia be arabu ka chakorba ka wahabia dilane no fono be dombulo kira mino mbulo kanu faso ci ko o mali wahabia o de mai watron o luri mino nya ko damne ka commencer ka tarkiya tantani damne kemene tanduruna haya flo jigine safe bebi dosro mina wabia tantani nin ko be damne na nga kira ina nga kira be nin be kala kada ga mai na ba mago o kele ga tayre machine bla o yi bule ga ti jo kono bu ko abita l'association de len no lugo hey haidara tayre de la nefle se bu be andala sanjo le kono antika boy rasuro la fole kana na kura wara fo fa ka e kuta kati no na ba mago o may bol la khani siga ka misiri kono ki yo nga ka berenina o may bi ga ka entreprise fondé kuma mina tayoro te mayla jigiya te mayla may na ye o chikora mi re to ko fona na konte joro so ko refe segu mala ngasingo ken kelefe may fono yi dilo haidara la sa tigisa na sa haidara ret kuma do la may ret ta do ko femba kera la ko to ko may go foko na may don na jo mi nganga fo mai bo fo mi manga fo mai bo fo o foli nunga da nga kira krati inongo ngule ka beno kuma e mai nga jala soro to yo ngui mai watro nga jala soro to yo ane minu yem bamru da ma otegela ka tege ye jala nu soro to yo ne famu ngara mo ne ba da be famu ne ba da famu jalan nun da ba ani jalan nun di ba oni yanje kuma do la ka jaje jalan ni baji mi ya da ta da kundo adona mi mulo ko ka da karamo ko kana sigara fe o te da kun fo e dona na mi ya do ko kuma do lo ira fon ta ni do nga mi ya do bulo ni yo yinga ko be boyro do da la jala mwanza unte nga jala min do na kana ode nyachi te faso kura senna o haya jigna retar la kojugo aka yere yana ka yere ya baliya aka haidara ya ikinya na ka haidara ya ta ikinya kele kono nyachi fo to la ble
min be bi ko anga je anga wolofu go makara anga je anga nyira ko makara anga je ka mbono makara kadaka nanye kuma loje ka murtani bi tuko loje utege kono ka loje bi murtani be lahalaya mina murtani fiman be lahalaya mina yere faso kono fiman yere ka tla ka jeno lahalaya ni karamo ngo to de kera saka ko warable ne kame kabatura ko kabatigi yere ma ko jomma ngambe fo tankungule ba otep kwambulo flabango karamoy domo ne manden ci de sigle kango karamogo makangata karamogo be ke chugodi ngwabe fo chugodi min ci le ndo ambulo karamogo kawto yan amasiran ko fo yana nan min ci abakala akana so akate ka tan ko ma de ayakala kadaka karamo ni bi fuka fo foto dena ni ma fen fu yina minti soro ka qur'ane kono ni ma fen fu yina ko karamo jabi ko ka qur'ane mini hadisa imbe fara yonga karamo ko na yo fara yonga o malo ya ka juga to bela jele ko aka sabalo la de uka kira soso amise ka jeno nganu ye uka ala yere fono soso nugo hadisa ye qur'ane nyefolande ko qur'ane tsika don chugo silani hadisa te qur'ane tsika famu chugo silani hadisa te ala dungo ko ale yere de ya wala waga bagai olu de ya jigi olu de ba kolosi o na ala ko ka ya jigi mamadu ka tun ko ka wala mo ye kuma nu ni yon ko fo nyonya so to to la o tsika bo silame do nda ko nyatigi ya de ngo tsika bo da ko ala de ya fla be ko fo o kuma ibita ala de nyingora ayo te basi angone mai ni kuma fla no be nyakon ko fo nyonya ko so o karamo ko no ma so ma ka fo no ma so ma ko kuma min bu dani o de kuma ngire be la balawe ga ga to kuma yimine kuma don baliyate ne go ngoga kun tese le ko ka kun masa ani se nga awbiga se ko de Allah abika se ko de nga ala masim ko fo qur'ane kono si se morbe kene ga ni mi maso kana bari ngo si se morbe de ba fasa ga ni mi maso kana ya bani ala masim ko fo awna ako amaka kam amasani irani obika amasani nyenyefe ko joda ke qur'ane o awbika ko ka joda ke mu ati so ngana hadisa kono fo mo ngana en o foli ba kafiri ya de ngadu mi ka ko abika ko ka ajoda ke mu yana ga ta bala hadisa da alaka cika o ma awbo alaka lasili aw bi tadde me tugo wora nyino la ko famu ni ma fo kan no do ala akwa ya kun masa ani asi ama fo aka si abika ko ni dalu agme ay bono haya e qur'ane kono ta ba woroni ke me woroni ko injera ko irama on to yoro ka fo ka ko yoro na ka si ko de ay kana seni cewore ka kuma ya masa ngwango ala yere mi fo qur'ane kono aya bo kana irana on ta yoro na ya doni hadisan na ko jocho foi tala nama hadisan mine ko ati sega jo asenga o na ya hadisan mine o kuma yoro mina kira ko na mago be don na ka kata no fe fo shini nanyo ke ala yere kuma kan o kuma ba fo ko mali islamu ay ala so de ka on te chegele do min tara doni no fe shini kana yira on to chegele do malla o kuma abena ala yere so ay kira ko ne so na kuma kan ngana ko abe hadisa ke ga ala deme o yoro nanyo ke ala kuma kan o kuma awye ala so na awye ala so do yoro men ala la awbula yo yin ho awye ala so lo de abaka ala so ranye ngaba so ranye aka chesiri wera ta soro ni mago bala de ko ni mago bala ibulo ta obedo adafe o ta soro ifarkulo ani ni kiko obedo adafe o ta soro ni mami ngo ka be kalabanti ataka segere ngoni mami nga be kalabanti ataka segere kika fere bele geleke iko kala ibo kala ni kala tigo jimi igo faare ko wo faato ika do ki ire be se ka fa o no fe kuma do ka be se ka di ma ka be o ma abi munde di ma ye munde yafi na kono dama dron ako jijele be ko dlo be
ko libe e ko sogo be yen fini don taw ayolu kolaw fo ye muso nyekili ayo chugo ya fo nga ye muso dana ka bomuna mo nyefi de ite sogo nyedon ngi ite sogo nyedon e kana de ba fasi ko bo nyefi nyene ya abiga chugodi nga abiga chugodi ba de gunye be kini kede antu de fa na ka seni sima nga namanya ko halibi abiga to kulela faso tato fle abiga to yelela faso tato fle aw jugu na yin be mo kelen de aw masego de fa aw de karam bolo ka bawo ha aw ka maroko na Algeria ni ka don na yo lu ñu gon ceedo kamali kila ci ko do lu ñu gon ce abadon pre anga kun ajubu ga borom na obi se ga foka dine ne arabu ya boara de ayere ka kuma arabu ya min ba dana dine ba dana ka soro doni kene ka ciete mi se bu bon bona on te ngo te ni mi ma so ki kan soro de ba fata ba dika karamo biya inu ba mene kati woro ngo karamo karamo na sere ame fili ga joya karamo ko amate ka do woni soli do atna to flemba kono fena ngata nami gata amena se ngona mi gata amena se karamo ngone mine robe do la ka sama modo ma olu gata ni mine roma surala de ba fasa do ka da si bulo ko la ka saba de nena nanye min ci anno ambado kala ba ko le biya akana to ka blundala ma ko soro de ngwa kana to ka blundala ma ko soro kala le kasu karamo ka foni fili yera la foro ka benga ko don desede ma de ntunte ka fa fo karamo ko nyi ko chugo sila nga bedi ka boli ga biri do bet nan gelon soro ka wodala karamo ka be chugo di karamo ma fo kan ta yara ko gon nguru ni bari on tay wi nanti fa ka si ce ya ami fa ka kulo gele ya de kona fa anti fa kai ka kulo gele ya ami fa ka ce bise min koro ibode takabul nay ngi bise min koro ibode takabul nay dagunga cha afrika yoro kacha dagunde kacha afrika yoro kacha angana joanyere la angana tiganyere la deme bagatana ngo deme bagatana ande me baga yanyere de no famiera dongodo bimanta mandinga bi fantasi ne wartugu ni ma boka dama jara na yese soro dum de fo ma bodi kan way chori ngoni ma bo jara nani muguni kise ya njo dala dum de manta dama antini tano fe dan wanta aya fo akara ko do bileji ko se balete ko abina se dugo kulen safya u jaru ye ko me ko ma jaw ye ko me ko do mina man sunzuru dala antai no fe ko sago kala fo yana ka for hot tap